Biye juma ye juin kalo tile 14 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnya k'a fɔ fɛn yɛrɛ kɔni dolontan ko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ba Maliba ale Samata Sɛgɛw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dolontan o yɛrɛ kɔni kɛ ni wagati damadɔ in na. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla Fédération Malienne de Football yɔrɔ ko fɛn yɛrɛ kɔni ye Mali ka entraîneur ye min ni ale bɛ wele ko Eric Sékou Chel. A yirala k'a fɔ dansigikɛla ale ka entraîneur ya la ka sababu kɛ Mali ale ka dolontan min kɛla nin tile fila in kɔnɔna na. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko nimisi wasa o yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ nin dolontan na kosɛbɛ ka sanga ni Eric Sékou Chel ale yɛrɛ kɔni ka baara bila o yɛrɛ kɔni Fédération Malienne ale yɛrɛ kɔni a ka danga ko o yɛrɛ kɔni sigi a nɔ na yani dɔ wɛrɛ o yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Coach Aliou Badara Diallo. Ka sanga ni an ka finitigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ kunu alamisadon juin kalo tile 13 san 2024 kɔnɔna na an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni banbagaciw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na Duwanza ale marabolo dɔ kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni dankari caman kɛ u ka maaw la ka tila ka u bololafɛn caman ka u minɛ u la halisa ala ka jamana in basigi. Amina seliko kunnafoniyaw kɔnɔna na halisa seli ale kɔni bɛ ka a sɛnsɛn ka na cogoya bɛɛ lajɛlen na o hukumu de kɔnɔna na fɛn yɛrɛ kɔni ye transport commun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kariw ni olu yɛrɛ kɔni bɛ taa dugu jamanjanw yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni caman ka guichet fermé la ka sababuya kɛ maa caman olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ Bamakɔ yan nɔ walasa u bɛ ka taa seli kɛ walasa u bɛ se ka taa seli u yɛrɛ kɔni kɛ o faso la nka a yirala k'a fɔ fɛn yɛrɛ kɔni maa damadɔ ye olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ olu yɛrɛ kɔni ma biye o yɛrɛ kɔni sɔrɔ halisa. O tɛmɛnen kɔfɛ halisa an bɛ to seli kunnafoniyaw kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ u dagayɔrɔ la ka taa seli kɛ yɔrɔ la ko bɛɛ lajɛlen kɛ i hakili to i yɛrɛ la ka sababuya kɛ fɛn yɛrɛ kɔni ye bingani wale o yɛrɛ kɔni ka ca ni seli masurunya in la. Fɛn yɛrɛ kɔni ye mouvement Anbiko ale tigi ye Fatumata Batulu Ɲangi ni ale tɛ maa dogolen an ka Mali kɔnɔna na ani a kɔ kanana ni ale yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don dɛmɛ o yɛrɛ kɔni doli ma dɛsɛbagatɔw ani lujurabagatɔw ma. A yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛba ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin nin seli ɲɛkɔrɔla in yɛrɛ kɔni ma k'a daminɛ Bamakɔ fo ka taa se Kidali ma ni o yɛrɛ kɔni dɛmɛ bɛ ka boli fɛn min kan o de ye ka saga ko o yɛrɛ kɔni di saga minnu ni olu yɛrɛ kɔni le yɛrɛ kɔni hakɛya bɛ taa fɔ 10 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la k'a daminɛ Bamakɔ la fo ka taa se Kidali ma ni yɛrɛ kɔni dɛmɛ bɛ ka don walasa maa minnu olu tɛ se ka fɛn sɔrɔ wɛrɛ ale ni lujurabagatɔw. An bɛ taa Kucala arabadon juin kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fiɲɛba dɔ o yɛrɛ kɔni ci la ninnu ka marabolo kofɔta la min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to so dɔw olu yɛrɛ kɔni binna fɛn minnu yɛrɛ kɔni ye gata dɔ ye a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni dɔw binna ka tila ka yiribaw dɔw ko olu yɛrɛ fɛnɛ kari-kari. O tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen fɛnɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛla san ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to antenne ba dɔ arajoso dɔ antenne ni o yɛrɛ kɔni bɔla ka bin fɛn min yɛrɛ kɔni météo mɔgɔw olu bɔla ka kunnafoniya di u y'a yira k'a fɔ ni san o yɛrɛ kɔni bɛna ko maaw ka u yɛrɛ kisi kosɛbɛ ko maaw ka u yɛrɛ dogo yɔrɔ ɲɛnɛmana yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to bɔnamafɛn o yɛrɛ kɔni t'u sɔrɔ ko maaw k'u yɛrɛ kɔni kisi yirikɔrɔlaw ko olu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma. An bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal kunu alamisadon juin kalo tile 13 san 2024 kɔnɔna na fɛn yɛrɛ kɔni ye Sénégal jamana ɲɛmɔgɔ ye Bassirou Diomaye Faye a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ y'i kunda Sierra Leone o yɛrɛ kɔni kan ni a yɛrɛ kɔni bisimila la ni olu ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ni ale bɛ wele ko Julius Mada tagali yɛrɛ kunba ye min ye o de ye baaraɲɔgɔnya min ani bɛnɲɔgɔnya min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka sinsin. Halisa an bɛ to Sénégal ye ale kunnafoniyaw kɔnɔna na adamadenya ale tɛ taa balo fɛn minnu kɔ a yirala k'a fɔ Sénégal ale yɛrɛ kɔni olu fɛn ninnu sɔngɔ jigin kosɛbɛ i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye buru ye malo ale ni fɛn min ye tulu ye ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ jigila kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ni e maa o maa ni i sɔrɔla Sénégal jamana kɔnɔna na k'i bɛ ka dɔ fara nin balo fɛn ninnu sɔngɔ kan ko ɲageli o yɛrɛ bɛ da i kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye sannikɛlaw ye a yirala k'a fɔ ni e maa o maa ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni dantɛmɛ wale in na i bɛ se ka weleli o yɛrɛ kɔni kɛ 80 77 ani 77 la.
taa Niger a yirala k'a fɔ Nigérien maa 5 ɲɔgɔn kɔ la ko maa 3 olu yɛrɛ kɔni minɛna olu la fɛn min yɛrɛ kɔni Bɛnɛkaw olu ka jamana kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ wele ko Port de Seme Kipo-Ji kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan. Alsa an bɛ to Niger ale kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Antonio Guterres ni ale yɛrɛ kɔni ye Nations Unies ale secrétaire général ye a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun damadɔ yɛrɛ kɔni na ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka yala o yɛrɛ kɔni kɛ an ka farafin jamanaw na a yɛrɛ kɔni taara yala o yɛrɛ kɔni kuncɛ Niger ale jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni bonyaba o yɛrɛ kɔni don olu jamana maa ninnu kun min yɛrɛ kɔni bonya bɛ taa yɛrɛ jɔ 9,5 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la a yirala k'a fɔ nin bonya yɛrɛ kɔni di la walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye Niger Énergie ale bɛ se ka basigi sen kan cogoya min na ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka siraw ye olu bɛ se ka dilan ka tila ka olu bonya cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Washington a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Washington jamana maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka baaraba o yɛrɛ kɔni kɛ u ka sigida dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yirala k'a fɔ nin sigida in o yɛrɛ kɔni denbayalen don kosɛbɛ ni dɛsɛbagatɔw olu yɛrɛ kɔni k'u yɛrɛ kɔni bɔla ko olu yɛrɛ kɔni tilan bɛɛ ka so ko o ci kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ maa minnu olu ka so yɛrɛ kɔni cila olu yɛrɛ kɔni tilan caman ye Ivoirien ye o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Ivoire ale yɛrɛ kɔni gitɔrɔn ni o kun kan ka dilan u ka jamana nord yan fan fɛ ko dasigi bɛna kɛ ka sababuya kɛ Amérique ale ni Côte d'Ivoire ko olu ka baara ɲɔgɔn o dasigi bɛna kɛ u la. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛɛ sini ni Ala ma an ka jɔn na.